أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين سيدي أبا القاسم يا رسول الله، صلى عليك الله محبة النسائم وما ناهت على الأيك الهمائم وآله الطاهرين المعصومين. مشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعدين تبشر في الله جبوا وموفو كولي مندون كاو بلا جلندو كرامانتو يالا كدل على في على ككشي أناك هنا أناك نما أناك بركة على كوجدين أنا وكلين بلا جلنكا أمنو كالكاندو كفو دينا برو أي ميشون ياتفاو كو أكا جموكاين أواتي أسيرا dina baro mi ni baro gansante nami wele bla anga dina jeturo ma munu ye adon bise ka nyefo mo ye ku la doni ala ina fo ala ya fo chiko mi fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Aye Allah ta'ala kusma bago nyininka no ye don ngelaw ye ni awti adon o kama bi mimbe ambulo anga tabali sanfe ka se ka baro kenawe ka wala doni awti mo dugule o yanga wajul kala belebele karamo bado mo dunante anga dina baro hukmu konnana uti mo wore el ustaz Alpha Jallow jamiyat ansar din ka sirafe wuduhu mimbe mali jamana kono uluka la selikelaw ka nyamodo utemenen ko fe kolo shitiki do ka dalba masawele abina kuma nye bi walanda minka uti walanda wore el birri wal ihsan dugaya ani nyumaya dalba masa ye mun fo dugaya kan ala ye mun fo nyumaya kan fo ka taa se ala kira ba yɛrɛ ka kuma naw ma sabula ɲɛw de fɔ ye diinɛ baro tabali sanfɛ kuma minnu bɛ fɔ ye sɛmɛyɔrɔ b'o kumakanw na ala ka kuranɛ kɔnɔ sɛmɛyɔrɔ b'o kumakanw na ala kira ba kuma naw na kuma gansanw tɛ o kuma na fɛ yanni o cɛ an bɛ foli bila an karamɔgɔ la أكتمني ولندانية أما فوسا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله. أستعيل الذكر قائلا ربي اسرح لي صدري ويسر لي عمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. angale ko katanga ni ala fe aka angishi kantanga ka bo shaytane toro ma shaytane mi na kara farakiru fe ni Allah subhanahu wa ta'ala ya ayro jin ka bo kan ne mala amanga kalanda min ni ala to ko kan sinino ala to ko ala mi ko damine ko bi laba fama mi bolo fama mi me jon sara o ka kelela yimin ke ibodo soro ala bolo ka yin ala fe dagura flami na mino fo ala ka ka deme bolo bamanka ka kishin nema chamani ni ala fe ko ke kata dabew na so herma ka no ye Muhammad ibn Abdullah kiramin nana kana nyana mo lafiya kiramin nana kana mandumbo geleya dibi ani toro dibi kana mbo kono kambla sira jeleka ka kishin nema chamani ni ala fe ala ko jidi kata kiraka ana so dungew ani mamunun tugura la fo se la harajo duma ko fe ka an flebaga na an lame baga bela jeli foni islamaya ka fulikai ani badiya fulikai no ya alaka kishi an alaka nema alako jidi an bela jeleka alhamdulillah rabbil alamin ina fa amalma ke yi min ngali mingeni no di albirri wa ihsan ni yalla je ala kuma na alela kusube wani nyanama yere laje nyanama yere tsekata fiu lafiya kuno an nyanama yere hake kuno fo ka soro o fendi sabatilino ani nyonche hakeza wa an yorokabo ala yere yoro lahara dana dantemina parce que ni qur'an yere laje ibina soro ala kuma na numaya ka yoro chama ka fo ka nigidu mogola hatta ka se digrila Allah subhanahu wa ta'ala ayi yere fara numange bawka ala yere de ya yere fara numange bawka ni suratu bakara laje ala ba fo wa fa inna allaha ma allazina taqaw wal ladzina hum muhsinun ukmana ala yere farla jama kuluminga balage mo kangi jija kayo o jama kulula numa yere ni yalla je ala yere de folo numa ndamine
ka tila ka adamadenw kala la ka tila ka yira mɔgɔw la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen n'i ye numangɛla ye ala k'o k'ale yɛrɛ fara min k'a la ala ka numanya dɔ yɛrɛ ye ka adamaden da k'i dafa k'i kɛ hakilitigi ye a ma dɔw ma alijinɛ bɛ ala bolo jahanama bɛ ala bolo n'a k'i ala ja a b'an to yen ni min taara i kunfɛ i ka t'i kunfɛ nka n'i sera ale ala ma a bɛ jouer k'i don a ka jahanama kɔnɔ walima a bɛ jouer k'i bila a ka alijinɛ kɔnɔ n'a y'a ja wala yakhafu uqbaha na ala y'o kɛ yɛrɛ maa se ka ala yɛrɛ jalaki nka i bɛ ɲina ala ka numanya fɔlɔ de ala ka dɔgɔya fɔlɔ de ye k'o si adamaden ma ala ye mun de kɛ a ye hakili di adamaden ma o ye numayaba ye adamaden dalen kɔfɛ k'i dafa ala ye hakili d'i ma hakili min dir'i ma ka tila k'ale ala yɛrɛ yira i la n'o hakili ye o dɔrɔn tɛ ka tila k'a ka numaya jidi k'a bolo fa k'a to a kan ka kiraw ci an ma k'a fɔ bɔn o tuma na ne kɔni y'aw da fɛn min kama a kana ne ala bato nka sa fɛn min m'aw se ni ala ma n'o ka di ni ala ye o de ye nin ye o de ye nin ye ka ciden dɔw ci ka na an ma o cidenw ka n'a ɲɛfɔ an ɲɛna k'a fɔ bɔn n'a ye nin kɛ a bɛ arijinɛ sɔrɔ n'a ye nin kɛ a bɛ arijinɛ sɔrɔ wa n'a ma nin kɛ dun a bɛ ala dimi mɔgɔ kɔrɔ a bɛ don jahanama kɔnɔ bɔn ala fɔlɔ yɛrɛ de ye a yɛrɛ numanya kɛ n'o ye k'a yɛrɛ yira a ka adamadenw na ko an ka se k'ale ala yɛrɛ sɔrɔ cogo ɲuman na o tuma na numanya a yira ala fɔlɔ de la o de kama ala ko bɔn jamakulu min bɛ yen n'ale ala yɛrɛ faralen b'u kan u ka yɛlɛma bɛɛ lajɛlen la o ye numangɛlaw de ye wa tilala k'a fara ka kuranɛ kelen kɔnɔ n'i ye suratu hudu fana lajɛ ala bɛna kuma a b'a fɔ wasbir fa inna allaha la yudi ajra al-muhsinin ala b'a fɔ muhamadu sabali a fɔ muminun ɲɛna aw ka sabali a k'a dɔn a b'o kɛ ni ala de kama nka aw ka sabali tɛ dafa fiyewu fo sabali in ka kɛ ni ɲuman ye sabali in ka kɛ ɲuman de kan an karamɔgɔ n'i ye numanya yɛrɛ ta k'a lajɛ ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ yanni an ka se lahara ma i bɛna ye k'a fɔ numanya yɛrɛ ye ɲɛnamaya yɛrɛ hɛrɛ dayɛlɛ tile de ye maa o maa i ye numanya ta ka sin mɔgɔw ma a fɔlɔ a bɛ fɛn min bange i la fɔlɔ o ye kanu ye maa o maa bɛ numanya ta ka sin mɔgɔ ma i ni mɔgɔ min jɛra a ka jɛ kɔnɔ hali n'a kɛra miniti 2 ye i ye numanya min ta ka sin a ma a bɛ to a kɔnɔ fo ka taa fɔ a sara hakaza n'i ye numanya in sinɛ k'a la dun n'i ye juguya ta ka sin a tigi ma a bɛ to a kɔnɔ fo ka s'a ka saya ma donc o la numanya min ni ala y'a fɔ a nafa belebeleba an b'a daminɛ diɲɛ kɔnɔ yan parce que ni mɔgɔ o mɔgɔ kɛra numangɛla ye i ka yɛlɛma bɛɛ lajɛlen la i wasalen don o tuma na jɔn ka sabali ala kama ani ka sabali ka mɔgɔya kɛ o bɛ dafa ni mun de ye numanya n'i sabalila ka numanya kɛ a ka ca ala fɛ i ka laɲini min i b'o sɔrɔ bon n'o numanya tɛ an bɛ gɛlɛya yɛrɛ min na diɲɛ kɔnɔ bi n balimakɛ numangɛbaliya de don an bɛ ka ɲɔgɔn dekun an bɛ ka ɲɔgɔn tɔɔrɔ min kɛ numangɛbaliya de don sinon gɛlɛya min bɛ diinɛ yɛrɛ kɔnɔ bi silamɛya kɔnɔ foyi tɛ c'est-à-dire an ye numangɛbaliya de yɛlɛma k'o kɛ numangɛbaliya ye hinɛ dɔgɔyara a kɔnɔ o de kama alakira muhamadu sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ a ka kumakanw na k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen nɔ ni numanya n'a ma k'i tɛmɛ sira ye i k'a dɔn i bɛ taama ka taa jigin dingɛ kɔnɔ dingɛ min n'i ma sigi n'a ye wa dingɛ min fana don dingɛden tɛ dɛ parce que numan de bɛ adamaden sama ka se i ka laɲini numan ma nka ni numan bɔra la ka ban o tuma na a bɛ kɛ tiɲɛni ye ala man kisi o ma o tuma ala b'a fɔ ko a ye sabali aw minnu k'a bɛ lahara ɲini a ye sabali a ka numan kɛ bon o numan fana bɛ wolo fɛn caman na numanya dɔ ye mun ye a dɔ ye ka hinɛ fantanw na ye surtout an bɛ sanga min kɔnɔ an bɛ jamana min kɔnɔ bi jamana in mago bɛ numanya la kosɛbɛ jamana kalayalen don bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲini fɛn jumɛn bɛ se k'a nɔgɔya an ma sisan ne k'e ka hakɛ lajɛ k'o dilan e ye se min fana bɛ numanya la k'i bilasira n'o ye numanya bɛɛ tɛ i ka nafolo bɔ k'a di mɔgɔ ma ye numanya dɔw yɛrɛ ye adamaden yɛrɛ i ɲɛ b'a la sira dɔ kan sira min n'a ma ɲi a ma k'a kuma fɛ k'a b'o la a bɛ fɔ de ma ko maw'izatul hasana udu ila rabbika bil hikma wa maw'izatul hasana i y'a ye numan nana hali wajili yɛrɛ kɔnɔ a nana kuma caman kun jɛ ni mun ye o ye numan de ye wajili i bɛ se ka wajili kɛ ka mɔgɔw wele ka na mais n'a ma k'a kɛcogo ɲuman na tiɲɛni bɛ na o tuma na o bɛ kɛ yɔrɔ min na o hikima n'o kodɔn o de b'o yɔrɔ mɔgɔw nafa o waati hikima bon o tɛ sɔrɔ ni foyi ye ni numan tɛ ala ko n'i ye wajili ɲuman kɛ a bɛ dusukun sɔrɔ o tuma na ala an ka jɛ kɔnɔ n'an ye ɲuman ta ka sin ɲɔgɔn ma an karamɔgɔ an ka jɛ bɛ lafiya gɛlɛya min b'an kan sisan don o don karimasina ni karimasina bɛ ɲɔgɔn na a ye taa polisiw la a ye taa tribunaliw la non jugumanw de kɛra ɲɔgɔn na o mais n'an ye ɲuman ta ka sin ɲɔgɔn ma e tɛ ne wele ne t'e wele o de ko ala ko ɲumankɛlaw ka jɔyɔrɔ bonya kama a n'u ka titiri kama ala yɔrɔ
ala ko ale ala yɛrɛ de faral'u kan a ko wa ale ala kalen na dɛ mɔgɔ o mɔgɔ bi ɲuman kɛ a t'i ka ɲuman tiɲɛ inna allaha la yudi ajra almuhsinin ala tɛ ɲumankɛla si ka ɲuman tiɲɛ o tuma ɲuman ye ala yɛrɛ de ye parce que ala yɛrɛ de y'an da ka hakili d'an ma ka tila ka kiraw ci an ma o tuma na k'ale ala yɛrɛ yira an na fɛn min b'a to an bɛ bi dingɛ kɔnɔ k'an kisi ka bɔ o ma o tuma na n'i ye ɲuman fɔ dɔrɔn i b'a fɔ ko ala yɛrɛ de fɔlɔ ye ɲuman ye o tuma ni ala yɛrɛ ye ɲuman ye fanga b'ale min na anw minnu ye ala ka dabɛnw ye a ka kan an k'a lajɛ ka ɲumanya kɛ ɲɔgɔn na ka hinɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn ladon o de kama o ɲumanya n'i y'a lajɛ a bɛ wolo ka taa yɔrɔ caman na ɲumanya n'i nana n'a ye an ka na n'a ye an ka diinɛ kɔnɔ n'o ye lahara ɲini yɛrɛ ye fɔlɔ ɲumanya tɛ se ka taa fɔlɔ ni takuwa tɛ yen n'i siranna ala ye k'a dɔn ala de y'i da k'i kɛ mɔgɔ ye fɛn min b'e degun e b'o dɔn i b'a dɔn n'i y'o kɛ mɔgɔ wɛrɛ la a b'a tɔɔrɔ o tuma na i bɛ fɛn min bɛ wajibiya ye ka sa e min bɛ lahara ɲini ko i ka siran ala ye o de y'a to a ka kuma daminɛ na a ko inna lama lezina takaw i m'a ye takuwa de nana mɔgɔ minnu bɛ yen n'u siranna ala ye wa lezina hum muhsinin o tuma na takuwa de a bɛ boli o sira de kan donc ni jɔn siranna ala ye a ka ca ala fɛ i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ hali n'i bɛ kungoda min na o kungoda baganw bɛ lafiya bon ɲumanya n'i y'a lajɛ a bɛ wolo ka taa fɛn caman na an bɛ yɔrɔ min na bi jamana in kɔnɔ an mago bɛ min na kɛrɛnkɛrɛn précisément o y'an ka balimaya de ye ɲumanya n'i y'a wolo a bɛna don mun kɔnɔ o ye sinji ye asilatul arham sinjitugu o fana ye ɲumanya dɔ ye mutari ala ye ni mɔgɔ min bɔ ɲɔgɔn na k'a kɛ kabila kelen ye k'aw kɛ du kelen ye a bɛ ɲini i fɛ i ka adamadenya ɲuman sama i n'u ni ɲɔgɔn cɛ i ka yaala ka b'u la i ka t'i ɲɛ da o kan mɔgɔ o mɔgɔ n'a y'i ka ziyara cayalen a la i bɛ t'i ɲɛ da a kan ka hɛrɛ fara ka hɛrɛ tana kan ni degun y'a sɔrɔ a bɛ e ye hɛrɛ y'a sɔrɔ a bɛ e ye a bɛ kanu jiri dusukun na o ye ɲumanya ye o de y'a to ala ko k'ale faralen bɛ ɲumankɛbaw kan parce que mɔgɔ o mɔgɔ sera ka sinji sira bɔ a ɲɛ ma k'i janto sinji la ala kira ye kuma caman fana fɔ o la a ko ni mɔgɔ min bɛ fɛ i si ka janya ka si barikalen d'i ma ko i k'i jija k'i ka sinji sira tagama o tuma sinji sira tagamali ɲuman de don juguman tɛ ni hɛrɛ ma sɔrɔ a la tɔɔrɔ tɛ sɔrɔ a la fiyewu o sinji sira kɔnɔ dɔgɔya bɛ sɔrɔ o sinji sira in fana kɔnɔ yen parce que ne taara ka taa bɔ n balimakɛ ye e de n taara bɔ i la ka taa ɲɛ da i kan n famanin ma o famaɲɔgɔnkan in kɔnɔ ala ye lafiya dani dɔ di ne ma hali n wulitɔ n bɛ se ka fɛn dɔ d'i ma kuma dɔ la o tɛ wajibiya la n'a sɔrɔla o se tɛ ne ye ne yɛrɛ taamali k'an sen ta ka bɔ n kɔrɔ ka taa ɲɛ jɔ e la o baraji maa t'o dan dɔ ka d'a kan ala y'an kɛ balima kelen wa nafa wɛrɛ sɔrɔla a kɔnɔ n tilala k'an tɛgɛ don n kun ka fɛn bɔ ka di e ma k'i lahinɛ yɔrɔ a kɛra ɲumanya kɛra an ka sinji tugu kɔnɔ o tuma na fɔ n'an ye sinji tugu o bɛ ɲumanya dafa an bolo an ka janto an ka sinjiw la o ni an ka sinjiw la bi ala ye lafiya kɛ mɔgɔ minnu ye i b'a sɔrɔ la n'a y'a sɔrɔ a ka kabila ye kabilaba ye minnu bɛ yen nɔ n'olu ala ye dayɛlɛli k'olu ye i b'a sɔrɔ olu de ko ka di ɲɔgɔn ye i b'a sɔrɔ olu de bɛ ziyara kɛ ɲɔgɔn na olu de bɛ ɲɔgɔn kungo kɛ nka fantan mun b'u cɛla yen u mago t'o la n'i y'u mago jɔ t'o la dɔrɔn fo fɛn dɔ nana olu yɛrɛ tɛ se ka fɛn min kɛ fiyewu kaburu sen walima ci ka taa dugu dɔw la burusi kɔnɔ dugu dɔw la min ka gɛlɛn donc o bɛ gɛrɛ sinji la o yɔrɔ la bon kab'o yɔrɔ la a ye ɲumanya tiɲɛ an n'o cɛ a kɔni bɛ se ka maloya walima a bɛ se ka nata ka ko dɔ kɛ walima a bɛ se ka fɔ n bɛ nin kɛ n ka ala kama ani sinji kama ne tɛ aw lajɛ nka a k'a dɔn a ye minɛn dɔ da jɛngɛ a tigi bolo o tuma na an ka balimaya an k'a kɛ a kana kɛ ni nafolo ye an k'a kɛ a kana kɛ ni tɔgɔ ye an k'a kɛ ala kama ani ala min ye an ka sinji tugu ka ɲumanya kɛ ɲɔgɔn ye ka hinɛ ɲɔgɔn na kɔnɔ bon ala kira ka hadisa dɔ bɛ yen a b'a fɔ o sinji tugu in o ye ɲumanya dɔ ye ka tila k'a fɔ ni mɔgɔ min bɛ fɛ i garisɛgɛ ka funi siri gɛlɛnw ani garisɛgɛ gɛlɛya gɛlɛnw n'i bɛ fɛ ala k'o wuli ka bɔ i kan ko i ka sinji tugu a b'a fɔ ko man ahaba an yubsata allahu fi rizqihi wa yunsa allahu fi atharihi falyasil rahimahu ni ala kira ka kuma ye o tuma ɲumanya sinji tugu ye ɲumanya fɛn belebeleba dɔ ye an ye point damadɔ de ta a la an bɛna min fɔ pour que mɔgɔw ka se ka baara kɛ n'a ye alabato i mana ala bato cogo o cogo seli la ka ala bato su na ka ala bato hiji la n'i ma kɛ ɲumankɛbaga ye i ka bato bɛ tiɲɛ parce que ala yɛrɛ de y'a fɔ an ka kuma daminɛ na n y'o de f'i ɲɛna ala ko inna allaha mahal muhsinin ale ala bɛ ɲumankɛbagaw de fɛ ala kɛra ko ni mɔgɔ min i bɛ fɛ i garisɛgɛ ka foni kamana gan gɛlɛn minnu b'i la ka wuli ka bɔ i kan ko k'i tɛgɛla bila ka taa i balimaw ye k'i tɛgɛla bila ka taa adamadenw ye
ko i ka sinji tugu mɔgɔ min fɛ i garisɛgɛ ka ɲa i tɛgɛ labila an kana mɔgɔ o mɔgɔ tɛgɛ labila la mɔgɔya la mɔgɔ o mɔgɔ sɔnna k'a farikolo labila adamadenya dilanni kama numanya kama i k'a dɔn ala bɛ barika don i ka ko bɛɛ lajɛlen la a bɛ barika don i si la wa a bɛ garisɛgɛ sabatilen d'i ma garisɛgɛ sabatilen kɔrɔ tɛ miliyari caman ye ala b'i sutura d'i ma i ti malo fiyewu o kumana a fɔlɔ a filanan fɔlɔ ye takuwa ye filanan o silatu rahimu ye a sabanan itiamu ta'am i ka fantanw la dumuni o numanya belebeleba ye mutari ni ala ye se dɔɔni kɛ hadamaden ye n'i ka kekun n'i bɛ siran ala ye i ka lijinɛ kɔnɔ i ka janima kɔnɔ don bɛ gɛlɛya kɔngɔtɔ la dumunini ka hinɛ kɔngɔtɔ dɔ la dɔrɔn ka dumuni d'a ma a k'a dun dafɛn si tɛ yen nɔ dɔnnibaga si tɛ yen min bɛ se k'a baraji fɔ ka se a dan na ayi o tɛ yen ka hinɛ fantan dɔ lajɛ dɔrɔn ka hinɛ fantan in na ka nafolo bɔ ka d'a ma walima k'a ka balo nɔgɔya ye ka baloko nɔgɔya ye o lɔgɔma kelen maa tɛ se ka o baraji dan fɔ mɛ i ka kana gɛlɛya fana i balima dɔ la i ka kana gɛlɛya fantan dɔ la ka sɔrɔ se b'i ye o jurumu ma se k'o fɔ i b'a kalama fɛn kelen dɔw bɛ yen ala bɛ jɔn lajɛ o kama ka hinɛ la k'i ka ko bɛ ɲɛ i bolo e ma ye dɔ delila ka wulu minɔgɔtɔ minɔgɔ bɛ wulu la a ye ji soli ka di wulu ma a hinɛ y'a minɛ a y'a dɔn nin ye biɲɛtigi dekun b'a kan ne yɛrɛ minɔgɔ tun bɛ na a ye min da nin kan ne b'o dɔn a ye numanya kɛ wulu ye wulu bolo t'a fɛ ka don kɔlɔn kɔnɔ ka ji soli a da se ka jigin ka ji soli kɔlɔn kɔnɔ a tɛmɛtɔ a ye ji di wulu ma tuma min ale yɛrɛ ye minɔgɔ bɔ a yɛrɛ la a y'a ye k'a fɔ nin ye dafɛn se t'a ye ni se tun b'a ye a tun tɛ bila nin dekun ni ɲani na a ye ji soli ka d'a ma a ji solili min kɛ ka di wulu ma o kɛra sababu ye ala y'a tɔgɔ sɛbɛn a ka maa ɲumanw ka gafe la k'a ka ɲɛnamaya tɔ kɛ k'a sabati ka na ale ala ma c'est à dire ala b'i kunnaja kunnaja in ye ala b'i segin k'ale ala yɛrɛ de yɛrɛ la ka jɛn n'a ye i tɛ sa kunnangoya la fiyewu hakɛza muso dɔ ye jakuma siri ka na gɛlɛya k'a la ka juguya k'a la a ma numanya ta ka s'a ma ka ɲinɛ a kɔ k'a to yen a kɛra sababu ye a bɛ seli a bɛ sun a bɛ ala bato mɛ a ka ala bato tilala ka k'a ma bɔnɛ ye o kumana n balimakɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen n'i tɛ se ka hinɛ ala tɛ hinɛ man la yarham la yurham mɔgɔ o mɔgɔ t'i hinɛ ala tɛ hinɛ i la o kumana ko numanya dɔ ye ka fantanw la dumuni Allahu yabsutu rizqa liman yasha ala de bɛ garisɛgɛ di mɔgɔ ma min y'a diya n'a ye min diya a la a silamɛw an k'a lajɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ i k'a dɔn setigi k'a dɔn ko fantan ka hakɛ de b'ale fɛ a ka nafolo la ala ye nafolo min d'i ma ala y'i lajarabi de fantan lajarabi la mɛ e fana lajarabi la n'i ka nafolo ye nafolo min b'i bolo fantanw ka hakɛ b'a la wallahi mɔgɔ o mɔgɔ jantora fantanw na k'u ladumuni mugutari lahara tɛ dɛ diɲɛ kɔnɔ ni kungo ka bɛ bi kan fantan n'u ma sa ka ban fiyewu a t'i sɔrɔ fo n'u dɛsɛra mɔgɔ o mɔgɔ hinɛna sigida la i hinɛna balimaya la i hinɛna du kɔnɔ wallahi ni kungo nana k'a bɛ si ma parce que mɔgɔw bɛ kisi u tɛ kisi dɔwɛrɛ kama koyi ni jɔnma ni woda min cɛ n'an sɔnna nin ka taa a bɛ k'an bolo balawu ye o tuma i ka numanya donna i ni gɛlɛya cɛ parce que ni ko nana k'a bɛ bi kan dɔrɔn e ka numanya in kama dɛ mɔgɔw de bɛ wuli ka don e n'o ko cɛ mɔgɔw de b'u nin di e n'o ko cɛ ɔ nka ni ala ye se k'i ye ka dayɛlɛli k'i ye n'i y'a kuru mɔgɔw fana kɛ mɛ k'i kuru kɔnɔ hɛn ni ko wulila don o don u b'a fɔ k'a y'a to yen ko nin jo bɛ nin na ko foyi ma s'a ma a ka kana gɛlɛya n'a ka juguya kɔ ɔ ne k'i ye nin numanya kɛ nin don a tun tɛ s'i ma o o tumana jɔn ka numanya ko a belebele dɔ ye k'i ka fantanw ladumuni Usman radiyallahu anhu Usman ibn Affan a ko k'ale yɛrɛ ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ diyara ale ye fɛn damadɔ de kama ko diɲɛlatigɛ diyara ale ye fɛn damadɔ de kama i b'o dɔn ko ka kɔngɔtɔ ladumuni a ko o y'ale Usman ɲɛnajɛlanba ye ishba'u ju'an ka kɔngɔtɔ mɔgɔ min bɛ yen ni kɔngɔ b'a la k'o ladumuni a ko Usmana ko ale nisɔndiya dɛ wa kiswatul uryan mɔgɔ minnu bɛ yen ni fɛrɛ b'u la ni fini t'u bolo k'olu fɛrɛ bɔ u taara mɛ profiter nin yɔrɔ in na waati n'a togoya kama k'an kan sama an badenw ma surtout muminunw ma balimaw ma sinjiw ma waati dɔ sitɔ don sisan n'o ye idul adaha ye n'o ye seliba ye nin waati belebele o fana kɔnɔ i bɛna ala ka numanya de ye ala ma ka inna allaha mahal musinin i bɛna ala ka numanya de ye o seliba in fana kɔnɔ seli sɔtɔ filɛ nin ye ala ye lafiya kɛ mun ye mɔgɔw ka se togow tɛ kelen ye balimakɛ ma daminɛ e yɛrɛ la e min ye dutigi ye ni ala kɛ mɛ ka lafiya k'i ye i ka dudenw k'u lanisɔndiya
numaya k'i ka duden fa ahsin kama ahsana Allah ilayk numange ina fa ala yɛrɛ hinɛne la cogo min ka numange ye o i ka dudenw i musow se mana k'i ye dansago ko tɛ nka k'u lanisɔndiya k'u pari k'a fɔ ko seli setɔ min filɛ nin ye ala ye numayakanw ye i jɔ ne yɛrɛ ka numayakaw ye n bɛna n'a ye ɲɛfɛ i b'a faamu seli ye ala ka numaya de ye ala ye seliba d'a ma ala ka numayaba don sinon ni ala kun ko k'a b'a to a ka se la k'a b'a kɛ cogo min y'a diya a tɛ jalaki e ko a tun bɛ gɛlɛya dɛ nka n bɛna walawala e yɛrɛ bɛna faamu o tuma i musow hinɛ a la fɛn d'a ma ala nisɔndiya k'a fɔ ala hinɛn'i la e yɛrɛ fana kan ka hinɛ ɲɔgɔn na n'o y'a sɔrɔ o se b'i ye n'o se t'i ye min se b'i ye a yira i ka f'i ka denbaya k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ na ko dɔ bɛ yen an fa kɔnɔ k'a kɛ o ye du kɔnɔna ye fɔlɔ i denw o lanisɔndiya seli mana se ni se b'i ye fɛrɛ bɔ san ka d'u ma i k'u lanisɔndiya o ye du kɔnɔna de ye fɔlɔ an ma bɔ kɛnɛ ma ka d'a kan ala ye numaya dɔ k'e ye o tuma o kɔfɛ silamɛ denmisɛnw bɛ yen balimaw bɛ yen sinjiw bɛ yen nɔ se tɛ minnu ye seli nisɔndiya don de don farifoni don de don ala ye kumaboli kɛ seli don de la ni ala ka n'a yɛrɛ ka numaya ye o tuma na hinɛ fantanw na fantan minnu b'i ka sigida la fini san i ka fantandenw lafɛrɛ bɔ walahi alijinɛso don n'i sirannen don ala ye n'i ye alamɔgɔ ye fini san i ka fantandenw lafɛrɛ bɔ n'u bɔra ka taa u tɔɲɔgɔnw fɛ yen u kana to kumasulu ni mɔrɔmɔrɔ la a silamɛw an k'an janto nin na alijinɛ sɔrɔ sira a ka nɔgɔ kojugu mais min ka nɔgɔ n'a bɛɛ ye dɔrɔn kɛ numangɛla ye ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye baara kɛ n'a ma kɛ numan ye i bɔnɛna mais n'i ye baara kɛ n'a kɛra ni numan ye i wasara nka o k'a sɔrɔ a numan fana bɛ ka kɛ beniyati khalisa ni dusukun jɛlen ye et puis ala ɲɛda kama o ye min ka n'a ye lahara ko la sinon hali n'i m'a kɛ ala ɲɛda kama i b'a kɛ minnu kɔni u b'a nafa sɔrɔ wa tuma dɔ la n'i m'a kɛ ala kama jɛnɛ ala b'a fɛn dɔw fana k'i ye nka silamɛ b'a ka baara kɛ wajihilahi ala yɛrɛ ɲɛda kama o tuma na ni seli sera fantan denmisɛnw minnu bɛ yen hinɛw la kuma dɔ la e bɛ se ka saga sɔrɔ seli la saga 1 2 3 4 5 6 nin bɛɛ b'e bolo mais i sigiɲɔgɔnkɛ dɔ bɛ yen nɔ silamɛ don i b'a ka ala ɲɛsiranɲɛ dɔn i b'a ka ala dɔn ala ko dɔn mais ala kɛ mɛ k'ale lajarabi gɛrisigɛ ko la fɛn t'a bolo o tuma na hinɛ i ka bagan kelen ta ka taa da n'a ka denbaya ma e ma ye ala kira tun bɛ laya faga n'a ye laya faga se t'a ye se min b'a ye a bɛ laya wɛrɛ ɲini k'o faga fantansilama minnu bɛ yen nɔ n'olu ma se ka laya sɔrɔ ko nin y'olu bɛɛ ta ye numanya tɛ yan o tuma na n'an ye numanya minɛ dɔrɔn diɲɛlatigɛ yɛrɛ la bi an bɛ lafiya mais ni numanya bɔra ɲɛnamaya la dɔrɔn foyi tɛ yen fo gɛlɛya ani dekun foyi tɛ yen gɛlɛya ani dekun kɔ o tuma na fantan i ka saga juru 1 minɛ ka taa di fantan dɔ ma ko seli sera walahi o baraji ni ala yɛrɛ tɛ dabɛn tɛ se k'o fɔ mais an kɔni bɛ a kɛra wasoko ye anw fɛ bi numanya bɔra a kɔnɔ a kɛra wasoko ye anw fɛ bi numanya bɔra a kɔnɔ o tuma na seliba a numanya ye mun ye ala fɔlɔ de ye numanya kɛ ka sin anw ma o numanya kɛra ni mun ye wa fadaynahu bizibil azim ismaila ni a fa ibrahim i bɛna ala ka numanya de ye seli a kan ka kɛ taasi ni hakili ye an kan k'an se bɛɛ kɛ fantanw ye k'an se bɛɛ k'an ka denbaya ye k'an se bɛɛ k'an balimaw ye ala ko ibrahima ma tariku o ka jan komi a yɛrɛ bɛɛ b'o faamuya ala ko ibrahima ma ko i den faga ni ala ye kuma aw k'a faamu dɔrɔn komi tariku bɛɛ b'a dɔn ka ban mais a sɔnna ka numanya kɛ a ko ala n sɔnna n b'i ka kumakan labato den fana kɛra dɔgɔden ye ka kɛ numangɛla ye k'a fa bonya ala ko aw fila fana ɲɛna ni ala fana tɛ fara kan ka tiɲɛ inna allaha ma'al muhsinin ala ko n ye kumaboli kɛ ismaila la ni sagajigi ye nka i b'a kalama n'a kun wajibiyara ismaila kan ko k'a kantigɛ de an karamɔgɔ o tun bɛ kɛ laada ye dɛ n'o tun kɛra laada ye ni seli kun sera dugu kun tɛna waro parce que denkɛ fɔlɔ b'a dɔn ale bɛ fa seli mana se o na tunun dɛ o tuma ala k'an bɛn sababa ma o tuma na numanya nafa minnu b'a la an tɛ se k'a fɔ ka se a dan na an bɛ se ka dakurunya suruma min fɔ nin na fɔlɔ o de ye nin ye o haza inshallah alhamdulillahi rabbil alamin baden tɛ bɛ sirifila lajɛbaw mali kɔnɔ mali kɔ kan ne hakili la a bɛ fɔ fɛn min ma ko dugaya ani ɲumanya an ka ɲɛ ɲɔgɔn ma i n'a fɔ ala ɲɛna an ma cogo min an karamɔgɔ a ma tɔtɔ kɛ a la ala ye min fɔ a la alakiraba ye min fɔ a la o kumana fɛn ɲumanya n'i y'a kɛ a bɛ wolo min fɛnɛ na an karamɔgɔ Ustaz Alpha Diallo a y'a da don nin bɛɛ lajɛlen na sisan k'a fɔ an ye usa i sara bɛ ala de bolo an b'a deli ala fɛ ala kɛ hɛrɛ kɛ ani ye ɲumanya min n'i y'a fɔ ni aw minnu ye ɲumanya in kɛ k'a bila an ka mizaniw na an ka taa a dafalen sɔrɔ an ɲɛ lahara yarabi ala k'o kɛ an ye nin de tun ye an ka bi diinɛ baro mɔgɔ welelen
Ustaz Alpha Diallo ka bɔ Bamakɔ yan Fajigila. O kumana fɛ an b'a deli Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye aw k'an bɛn sigida wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah.